Bonjour les amis, vous qui nous suivez sur Mayikounafoni TV, Amafo, Obela Jordan Niantuma, Obismilay, Angabi, micro-trottoir numéro Were Kenega, Angabi sujet de Were, Anga président, colonel Assimi Goïta. Depuis que Assigina, le 7 juin 2021, faut assez bima, à tout le monde qui a un jamana kofe, Ngabi, Abe Russi Kofe, no, Ahakla Jumay Okoka, Angata Moroyinga, Begi Akel Nafo. C'est parti. On est à atra buti mfe ne akila atra jamana takonyuma jamana sugonyuma atro muna ala ka nyabolo ala kan butin kambe kan kisi majugu toroma abina ni abe akila nyuma mbala ala ka akila nyuma tako segere moko jugu mba sengoro ala ka mo kan kisi majugu toroma atakonyuma atengonyuma ala ko damel ambela Jerusalem bela jelema munu me opposant jugu mba sengoro kulubu sengoro angano ngam shika na me anga kan yira sago anga kan yira tai jamana yi ala ka jamana suma ne bo yini ala de fe jamana yi bitabulo muna ala ka yi asim ko taba jamana yi akara sim mo shima ka fo mo man juguye ka fo ko mutanga na kana fe anti fe wasiga jamana ngono jamana mi tugo mina mo de kono sisa dongo ne rebe ala yi orela ko kuma rotne gogo ne ba ne ngane ba foko asimka tali resila anyena ko jugu ya fam ka foko asimka tali de bina here se malma oba bina gela se malma malia ka here anaka gela be malia here bolo président manna sig mali kono kalo kele kalo fla kalo saba malien bebe wuli ki jo ko ni jamana geleala o man asimu mana soro jamana geleala wa bono asimu nana na ye mogo soro mogo mun bo afoku ba deme akato akata o ka deme lame no demisani de do mogo mun do akili ba la fana ni o deme ta intéressé ata jamana lafia akoni ngano o takana kaka jamana konika bo ka asim toyi akaka barake an ka dogon wakati muna o kera Musa kile wakati la ka Musa boy kana Alpha nunu na kana atete nunu na malien sima de ka foko ni masake kai o kuma no bina masake nu ubunu ke daga de la ko dunwa wo ubunu jolemi bon ne koni me mun koni don o ka asimu toyi akaka barake malien be fana ka barake mun koni ka gele ne be mun fo autorité o nyena o mana mu ye barala ikera lokaci la yo ikera finiko la yo ikera katakata ni bola yo ikera moto boli la yo o ka beto ika ake kono o kana mogo sibo ika ake kono ya famu jamana nyemogo fana kana don ga fo ko olu tara sigi masake ya de la ka jine gulogi dolu kana ka meleke ya gulogi do kana kubina jamana den to dun o masiko kama de ambe kelendi ambe malien kelendi bonne be mun fo malien nyena anga nyogon tege mine anga nyogon sibla ya fam président mana na Mali kono o ko président mai o jone kain bon état do mun kay malien na tukun quoi vraiment président nous joli tina ke boli kono ka mi o joli tina na ke café ka mi ya famu o ka jamana don ka ake laje o ka baloko nyeni ka baloko no ka jamana don ye ka kuranko nyeni ka kuranko no ka jamana don ye ka taji ko ni pétrole ko fana nyeni ko don jamana ka nga no ka chuga muna ya famu anga ntege di nyogoma anga dine nyomogo sila Mamadou dine mogo ani chrétien dine mogo ambe fakele ambe bakelendi anga nyogon to nyogon damela anga do dakelen fe anga bo dakelen fe bo jamana kono bi ni ata kalaje furu muso ko nafe on geleala ko balo geleala bo idumbe ni belaje o balo kele nunu ka damene nafe keno na kana se nafe jaloma asiti bo jamana ko fe ka doya abebe senon fe ya ube olu fana be ka dedoyen di ne be yin wolo olu be ka dedoyen wa bon ambe mun fo jamana nyemogo nyena ani jamana karamogo nyena an ka hakili to jamana na anga jamana to asimu bolosa anga fana laje aka jamana aka glandoni na ya beke tipo asimu bita do rebina jodi bina jamana nglan bo kuma mun ko ni bene foka fo ambalima malion anga ndusuda anga sabali nyogon koro anga nyogon don anga nyogo hinemine na ma nyogo hinemine jamana ngono ali ala reta hinemine
ne ka hakilila ye mun ye Asimu ka candidat ko la ni ne yɛrɛ ta ne yɛrɛ Mohamed Sago ma ne t'a fɔ ko candidat ko bɛna bilen u ka Asimu to yen dɔrɔn i y'a faamu wa an ye dɔ kɛ nin popapo la quoi u ka Asimu to yen a ka baara kɛ n'a ma baara kɛ jamanaden minnu ye tɔ gɛn ka taa o jamanaden kelen bɛ yen o awɔ o ye ne ka kuma de a ka balo nɔgɔya a ka mɔgɔ ka taa sirako kɛnɛyako ni fɛnko furako ni baloko ni fɛnw ani jiko ani dɔgɔtɔrɔso ko o bɛɛ ka nɔgɔya ni sera an ka dɔgɔtɔrɔso la bi non i bɛ masaya segin ala ma dɔgɔtɔrɔso kɛra sobonyɔrɔ de ye banabaatɔ yɛrɛ hinɛ tɛ minɛ bilen dɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ banabaatɔ kɛ sobon de ye n'i taara n'u m'a fɔ k'i bo ta u b'a fɔ k'i sugunɛ ta u b'a fɔ k'i daji ta a bɛɛ papier fo a bɛɛ nkalon ni 1000 kan k'i furakɛ 4000 bɛ t'i furakɛ u b'a fɔ ka mɔgɔ ko k'a bila ka taa Tunisie o ye hɛrɛya dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ baarakɛlaw banna baara ma k'a tɔ kɛ ko n sɔrɔ n ka clinique la ye bon u ka kuma nin bɛɛ la n'u kumana nin bɛɛ la ka jamanaden fantan de ka ca ni a faama ye mais ni fantanden minnu fana kalanna ka taa sigi baara yɔrɔ mun na olu bɛ mɛlɛkɛ guloki d'u kana k'u sigi ka bese ta ka tɔ makɔnɔ o kumana u k'a lajɛ u ka sabali quoi u b'a wari fɛn fɛn dun ka mɔgɔw tɔɲɔ k'a dun n'u y'a dun ɲuman ma o laban ye wurulɛti kɔnɔna ye ni jabɛti m'u minɛ tension b'u minɛ a ka to bɛ kuma la sallallahu Muhammad nye dɔ bɔ a la a jiginna awɔ bon ne hakili n'a ye mun ye n'a y'a sɔrɔ o t'a tigɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na n'a si min tulo bɛ na n'aw tɛ ne dɔn ale bɛ ne dɔn on se connaît an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka jamana maracogo ale yɛrɛ ka ɲi c'est pas parce que ko natalen a la ko n b'o fɔ dɛ mais mɔgɔ wɛrɛw de bɛ k'a manipuler n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ pour que n kana taa wele juridiquement a manipuler nen don a b'o kalama o i m'a faamuya u bɛ fɛ ka jamana fana kɛ i n'a ko an bɛ guerre dɔ la an ni dugu wɛrɛ tɛ guerre la o guerre min bɛ ka kɛ tantɔ a guerre bɛ kɛ terrain de kan mais ka taa migi san dɛ avion san dɛ o tuma an bɛn'o de dun wa an tɛn'o dun a ye balo ɲini ka di mɔgɔw ma u dɛsɛlen don courant ko la adamadenya tɛ se ka kɛ bi ni courant tɛ mais ka taa aw ta kɛ dɔrɔn an ye migi san dɛ an ye bombe san dɛ Russie bɛ nalen dɛ o tuma yan ye Russie de ye yan ye Mali de ye n'aw bɛ balo di mɔgɔw ma aw k'an ka courant ko ɲɛnabɔ aw bɛ to yen nɔ n'aw tɛ se k'olu k'a ye taa an t'aw fɛ n'aw sɔrɔ ɲininkara an ka miirina la dɛ ni bɔrɛ tɛ don n kunna ko n ye tiɲɛ fɔ n y'a fɔ minnu bɛ bɔrɛ don mɔgɔ kunna fana olu b'a dɔn k'olu de bɛ k'a manipuler ne tilala kuma la. hakilina mɛn ne la ka réussite la jamana si tɛ développer ni dɛmɛbaga t'a la quoi surtout farafin jamana la yan nɔ n'i taara setigi jamana dɔ nɔfɛ i bolo bɔlen don mɔgɔ min nɔfɛ alhamdulilayi bi bɛɛ b'a kalama réussite la a bɛ position min na réussite la ni Mali bɛ cogo min na bon n'a ye jɛ ɲini an ka président fɛ an ka président yɛrɛ ka bɔ yan ka se a ka dugu la ne bolo o ye taara ye bon alhamdulilayi ko caman bɛ nin kɔfɛ mais an tɛ se ka fɛn fɔ a la fo n'a seginna n'a nana ni somɔgɔ sama min an bɛ se ka dɔ fɔ o kan quoi mais a tali min kɔni kɛra an b'a bisigi k'a fɔ ko hɛrɛ don Mali ma bon hakilina mɛ ne la Asimu ka candidature la bon ne kɔni bolo équipe min bɛ changer équipe min bɛ gagner o tɛ faw falenkun tɛ quoi i y'a faamuya bon président min don an ma bɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ sa mais président caman kɔni nana an ɲɛnɛ Modibo ta kɔfɛ an ye dɔ kɛ Musa Tile la président tɔ bɛɛ tile kɛra an ɲɛnɛ bon an ma ɲumanya kɔnɔ quoi bon an bɛ se k'an sɔnni sigi min ka fitini o ye Asimu ye mais n kɔni bɛ kuma kelen fɔ président yɛrɛ ɲɛna a ka o bila a kunkolo la a kana bila a kunkolo la ko a fa bɛ jamana in kɔnɔ a kana bila a kunkolo la a ka kɔrɔ bɛ yan a kana bila a kunkolo la a ka dɔgɔninw bɛ yan a k'a bila a kunkolo la c'est à dire jamana ɲɛmɔgɔ de don quoi bɛɛ kan k'ale bonya de wa ale bɛ bɛɛ sanfɛ faya t'o la denya t'o la kɔrɔya t'o la foyi t'o la jamana ɲɛmɔgɔ de ye na min nana faya bɛ kɛrɛfɛ mais jamana ɲɛmɔgɔya fana bɛ nin bɛɛ sanfɛ i y'a faamuya a ka tɛmɛ n'a kun tilenna ye a ka baara k'a kɛcogo la i y'a faamuya jamanadenw nimisi bɛ se ka wasa cogoya min na a k'o lajɛ a kɛ baara kɛ n'o ye quoi a kana mɔgɔ lamɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ hali bɛɛ ma kɛ kira yɛrɛ fɛ kisi ni nɛɛma b'a ye bɛɛ tɛ se ka kɛ adamaden fɛ quoi a kɛra cogo cogo a kɔni bɛ sira min kan a continue o sira fɛ ni Ala ka jɛ an b'an sago sɔrɔ jamana ko in na ni Ala sɔnna a ma. Ne bɛ 6e année de la cathédrale ne bɛ fɛ k'a fɔ halisa u ka continuer kalan fɛ wa u kana grève kɛ san wɛrɛ si an ka continuer tantɔ a ka di ne Asimu ka kɛ président parce que a b'a ka baara kɛ a togoya la wa a bɛ ka sɛriw san ka di kɛlɛkɛcɛw ma wa a bɛ ka marifaw san ka di kɛlɛkɛcɛw ma fɛnɛ. Bon ne hakilina kɔni o ka ɲi voilà parce que partenariat kura ye quoi a bɛna ni fɛn kuraw ye
voilà changement bɛ na quoi voilà question yɛrɛ diyara ne ye kosɛbɛ quoi parce que an jeunes an tɔɔrɔlen don dɛ an tɔɔrɔlen don an mago bɛ danaya de la c'est à dire u ka danaya d'an kan an ka se ka et puis an ka baarakow fɛnɛ kuma in kunba ye o yɛrɛ yɛrɛ de jamana in kɔnɔ jeunes yɛrɛ c'est à dire an bɛ sigilen don bɛɛ ti baara la quoi n bɛ fɛ majorité ka baara sɔrɔ voilà. Assimi président a ɲɔgɔn président mana yan Mali kɔnɔ ne bɛ san 70 ani san 1 na bi Modibo tile y'o ye ɲala ni président bɛ tile ɲala Mali kɔnɔ président sigira Mali kɔnɔ ɲa bɛ tile ɲala yan Assimi ɲɔgɔn président mana Mali kɔnɔ fɔlɔ a bɛ baara la i kuma faamuya a fɔlɔ ye min ye fɔlɔ président nana ni rébellion ko nana Assimi ɲɔgɔn maya la a ye baara min kɛ rébellion ko la mɔgɔ si ma kɛ est ce que an bɛ mɔgɔ faga ko kuma mɛnna sisan o kuma tɛ an tɛ mɔgɔ faga ko kuma mɛnna sisan président minnu tɛmɛna kɔsa nani olu y'a minɛ de k'a di tubabuw ma u y'an di tubabuw ma de mais Assimi nana k'olu bɛɛ lajɛlen furakɛ militaire minnu b'an bolo nin denmisɛnnin ninnu mana wari dun yɔrɔ ayi u mana wari dun yɔrɔ u nana sɛbɛ kɛ yɔrɔ de la ka na baara kɛ yɔrɔ fana n b'o fɔ aw ɲɛna kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo bi an bɛ kɛlɛ kɛ armement sugu bɛɛ lajɛlen dɔw yɛrɛ bɛ olu ma yira yɛrɛ an b'o bɛɛ lajɛlen kalama olu ma yira yɛrɛ parce que olu tɛ se ka yira de ce fait n bɛ min fɔ aw ɲɛna ani a ye dɔ bɔ denmisɛnninw na recrutement de bɛ tuma bɛɛ waati bɛɛ ka denmisɛnninw ta k'o kɛ sɔrɔdasi ye a kɛ mun k'aw ye sa jamana kɔnɔmɔgɔw a kɛ mun de k'aw ye Assimi ko ne ni mɔgɔ tɛ bɛn a la voilà ni mɔgɔ min tɛ Assimi fɛ ne t'o fɛ ne ni mɔgɔ tɛ bɛn a la dɛ baara min kɛ mɔgɔ si m'a kɛ a président si m'a kɛ est ce que fanga bɛ mɔgɔ la bi fanga donna président jɔn de la k'a fɔ k'i bɛ tubabu gɛn k'a fa bɛ don i la k'o ka tubabu gɛn i bɛ siran mais Assimi n'a ka denmisɛnninya a n'a jɛɲɔgɔnw denmisɛnnin damaw u ma siran u ma yɛrɛ mɔgɔ si ɲɛ u bɛɛ ka tubabu gɛn u ye tubabu lajɛ ka bɔ yen tubabu y'an janfa tubabu yɛrɛ tun bɛ kɛlɛ in na k'an janfa k'an faga alors de ce fait a ye fara Assimi n'a ka mɔgɔw la o militaire damaw la premier ministre min b'an bolo fana a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ fana n b'o fɔ aw ɲɛna premier ministre min b'an bolo a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ ayi a ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ wuli ka taa tiɲɛ fɔ tubabuw ɲɛna u ka jamana kan k'i kɔ don ka na n'a sen fila ye a ka sira foyi t'a la an ka ministre fɛn fɛn tɛmɛ premier ministre fɛn fɛn tɛmɛna Mali kɔnɔ a bɛɛ taara ni musala ye bɛɛ taara ni siran ye alors de ce fait n bɛ tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna a y'a to a ye sɔrɔsiw ka baara t'u bolo n'a kɔni danna ne ma ne Mori Dunbiya ma sɔrɔsi ninnu tɛ wuli ka bɔ fanga la cogo si la an bɛ ninnu to yen ninnu ye baarakɛlaw de ye n bɛ min fɔ jama ɲɛna o de y'o ye. I n'a fɔ aw bɔra k'a ye cogo min na mɔgɔ caman bɔra k'i hakilinataw fɔ aw dun aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye an ka président kan ani voyage kan ayiwa ne bɛ da sigi an ka bi micro trottoir la aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ inchallah